la frigo. Ne fais tirer la tête. Ni te fais une scène dans ma case. Parmi les plus voilà. I love you, baby. Je t'aime. Ça va? Non, Aïcha, il y a un photo. Un journal. Voilà, il y a un commentaire. Grand frère, ici. Ya fui na qualité bien. Qualité nya na mauli bien. Maya. Grand frère, ne la fini de le voir. Non, il me sont yimina trop. Voilà. Non, Aïcha, avec qualité. Il me voit Samara. Qualité nya na mauli bien. C'è metani coupé. Non, ma c'è guarda ne metani munde. Tanul beago. Yeah. On surfa na lag. Ouais. Man testire. C'est vrai? Non. Allez, ni era vigno con trop. Ouais, Aïcha. Non, grand frère, yo le fie na sa ichi. Non, danno. Allah. Protiu fena lag. Non, come te. Liga jari. Quand on plare. Do funso. Hein? Non, cavago. Jari pesori. Ce n'è don choix no trop. Ma fama. Ouais. Nya fiyo, mo kele me buga bitkile, kalte nyana ma urebe anu. Samara fara fidina. Abere bia ni dola no dorebe shwega nyana ma dilawo. Ah, danno so. Ima. Sono poi voi non be ambali. Vitani non va faccio che na pena. Program tala. Aisha. Era che do choisi. Ima grand frère. Ouais. Il a choisi. Come il a choisi. Dove sono eci? Quindi Ima. No, ben fait. Pani nudo. E ça aussi. Ouais. Wambe. Ni menci tru. Caticani. Tru. Ah. Grand frère me yete fulena. Endenna. No, come te che sei. La. Ma fama. No, era troppo. No. Samara nudo ne mo ko do lawa. Adesso che era sempre tu. Tru. Endenna. No men fe. Ato che lenta kana. Obibo? Ouais. Aisha ite dore la Beta ulo ne sba. Aisha. E munta obibo? Ite do fra. Non, fin chama mi bula kain tanto. J'espère que il va me inviter à la ouais. Yeah, t'inquiète. Ma. Tu passi sai be faccio che appena fa un Ah no, Aisha. Ndimi di corodoni. Et toi, les E ma imena no. Fallait me dire ça. Pestor. No, grand frère, Jotala sa comme nyai la churamna. Kaltenya na mo be ono shere. Era bisega ibi psi profiter na we. Sempre. Donc là, ben, faccio di roba. Ok.
D'ici, Oui, tu as terrain à ramener nous. ka terrain ɲagami cogo di? Dure man nga dem sonu kel no ka terrain famberi ni. Wa kira sababu al marché te gal. Como? Ni yere be kan dabal ban sa. O le muru ko. Kuduru do be muru ko bulu si sa che. Ni mo ye yale. O dun fene tante. Ka fo ko muru ko te fe ka janfa ke. We bagi. A si bɛɛ. Moroko si bɛɛ. Ni dun be dutu be ni na de. N ye nin bɛɛ faamu. Cela veut dire que n'i ye ko ta k'a lajɛ, ne ka minɛ si tɛ terrain sanfɛ. Foyi. Foyi kelen. Direct ka nanfɛnw de bɛ ka feereli kɛ. Ah. Ni kɔni ne dabal be de bana ni ko na. Ni mun de be ka dure fene bila na de. N ka nanfan de don. Ni ka nanfa mi don. E fene ya jama ko jugu. Non, c'est pas ça o tɛ. Danbe faliku samananw. N ta ye ka sugunɛ kɛ bama ka b'o la k'o dun. Ɲɔ bɛ ɲɔ bugu. Nka a ta kan m'a da dɛ. Moi je suis un sans pitié. Game kɔnɔna na ɲinɛ kisɛ kelen a tɛ ne golo la. Ni ne ye sira ye yɔrɔ min na ne b'a tigɛ ka fili ni n ba cɛ. Moroko, Drake, olu ka film ban kuma de sera tantôt. Maa yi yɛrɛ de ye o. Mais n bɛna n fasi wɛrɛ yir'u la o yɛrɛ ma sigi ni n ye. Surtout kɔnɔna ne t'a osé ko maa wɛrɛ k'a osé quoi. O man ka kɛ. Ne de camancɛ numéro tan ye. Awɔ. N bɛ min fɔ aw fana ɲɛna ka gɛlɛya. Aw ka baara k'a kɛcogo la. Siga foyi t'o la. N'i y'a ye nin kuma ninnu bɛ ka kɛ, aw fana tɛ k'aw jɔyɔrɔ fa de. Aw tɛ k'aw jɔyɔrɔ fa. Bi t'a bɔlen a la. N tɛ fɛ ka mɛn n kulo la tuguni ko direct ka minɛnw de bɛ terrain sanfɛ. I n ka kuma faamu wa? Problème t'a la. Moroko ka situation a y'o to ne ma. Je sais comment gérer. D'accord. Cheikh bi yɛrɛ ka situation bɛ cogo di? Cheikh. Yɔrɔ dɔ fɔra ɲɛna k'a kan ka sɔrɔ yen nɔ sisan. N bɛna tila sisan n bɛ taa yen lajɛ. Sinon a tun bɛ kɛ sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ min na a tɛ yen bilen. A ye n bila a mɛnna. N tɛ fɛ semaine ka ban ka sɔrɔ ɲɛ t'a sirilen na ɲɛ kɔrɔ. A k'i n'a fɔ o kɛra. Wa i b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la. Ni ni jɔnni ye ɲɔgɔn ye. I b'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn k'o kelen de don a b'a faamu quoi. Problème t'a la. Ne bɛ na. I ka tila ka passer Moroko ka niveau la.
Je ne blague ko na. Ne ma fika na to ne la jo kare kono tanto mo ka teme ga ne kare kono. Ne ma fika maniya. Ay be o ke sa yo kalma nouvelle duma ba do le bulu ga tinya. Nouvelle duma. On revient au club là. Ndafi. Ne voyez le dima. Ndu. Tu vois le fait. En 15 000. Ayi. 30 000. Akaji ni be ndu. Che, e wan kuma foto kuma na foni kunyo ko grimene. Bi ban war ban bela. Bon mais 50 000 dima ça. Yo lo nouvelle ni na. Nouvelle duma ba. Ah, Bientôt tu seras un nouveau papa. John Dean. Mais bébé eke. Imiga tata beta bioro. Ne den to godi. Mo ya ne den. Eh bébé o manen jome yon fa wonen ere be yon fa. En ne be nyon fait. Mais est-ce que vous va dire qu'on est détail bien? Au fond na ke. Wati be en nete shia. Al ne ne be shige. Ore bala. Ore ba dire qu'on est détail bien. Yoro musumani ni fila o junu no kalabanchiari la. Obito kono tata yoro la kana ko ne a fait on est démarrer là. Ni jolé so na ni ga mana kan fo ko ni détail bien. Igana ti den fani. Na so re mana ne wuli ni la. Na so re mana ne wuli ni la. Iku wa fani na. Eh bébé, e be so ngo foni ma. Ne nga pembe to e kama. Kam fa to e kama, kam pa to e kama. Kanga dubla e kama. Ebe so wo kenina ala ga makarna bon juru bon. O ti malebe pene fara ne genya. O ti ni fa kunwo ya. Ibe tawro ni yere laki. Ka ibran du sula boy. E puis na me kuma la na to yi fara kuma fani na. Ai fa kuma ni yira ibodo. Et puis derrière na me kuma la na to yi fara kuma fani na bi. Est-ce que be ran fa moi? Ne o manera afoko ne ra fo ne be kono daga so ma bo akala ma. Na fi woni sira maîtriser. O fa na ke. Ne te ap me fa. Ne wonte fawre don dina ni e. Et puis bi ni wo kana re go fo kwa. Et puis derrière ta ka bo ano. E jole no do ite ka mere a. E bini ba ge to. Bebe to ita bo ta ka bo. Chairman de la bla jona. E jole ni do aisa. Ne de. Na fe go chi wore tene la bi mo wa. Ankle. Ne fa ankle. Ne ba. Aki baka masa e mune wene bolo. Ere danger. O fo de tesima. Mune be. Afora ne kere be mo wa mission jiri. Kamara ke mission sugo kere be se ga jiri. Mission na so ni. O do nga telephone ne na ka bol nai. O dugu saje mo nyini na bata be mbolo. Man doni goro fana o fana mine na ka no fana. Telephone so mene. Nete iPhone 12. Bone bata Samsung ni. Aira what it mean? Ay era vers 14h15 comme ça. Ne ba. Dem se ya telephone e récupéré. Ne wa mo wa sara. Ne fa wangu atene. E bolo ne bata ta. Kiwe ni ga bata akman phone ya. Ne de danger. Danger de kogola. Ne de dola. Ne wa mo wa sara. Ne ko wa mo wanda sa wale wa mo wanga cha. Afla be telephone korodi. Ni bata so de ana. Atsa de ana. Abula danga dina. Better iPhone prix don't do mon ano. And Samsung. After telephone sa wa kemenko. Ne wa figa wa mo answer wa for wacha. They used to run bata so. Jack. Che. Merci koi. Che. O mau, e me kan suide wa vi have me chugudi. Ni woro gone kunte odu. Che me fe ga dabiri ni dalare. Tu vas? Ouais. C'est normal. C'est la MIFA. Donc c'est normal que
e mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ne ka kɛ k'i ya intervention kɛ i ka ko la. Non, merci vraiment. A diyara n yɛrɛ. Sinon ko bɛ di? Tifa, sans te mentir, hein, ça ne va même pas du tout. Comment ça? Tu sais, milliard est ɲagaminen de quoi. Et puis, Jete ka sɔrɔ, puis qu'en plus, on ne le voit pas. Oui, tiɲɛ. Nka ma nɔgɔn fɛnɛ dɛ. Bɛɛ kɔni tɛ ka yan, an bɛ solution dɔ de ɲini pour que a ka se ka tiɲɛ yɛrɛ la kɔnɔna in jalen don yɛrɛ. Marché yɛrɛ tɛ yen. Ne yɛrɛ t'a dɔn fɛnɛ bɛ min yɛrɛ kɛ bilen ko in na. Han? Tiɲɛ yɛrɛ la. Tifa, tu sais, idée dɔ bɛ ne kunkolo la o. Idée? Ouais. Idée jumɛn? Vu que PK a disparu, est-ce que... Là, est-ce que je sais même pas... Bon, tu vois, non? Est-ce qu'on t'a yéléma direct de côté là? Ko jumɛn? Ah, voilà, fait là, hein? Non, e min fɛ ka segin ka taa. Oh, vu que PK a disparu, est-ce qu'on t'a yéléma direct de côté là? Tout sauf ça. Jack, n bɛna kumakan kelen de f'i ɲɛna. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ. Ni di nana aw bɛ di min. Mais ni jalaji fɛnɛ nana wagati min na, aw bɛ jɛ a b'a min ɲɔgɔn fɛ. Wagati min na a kun ka nɔgɔ disi bolo, a ye fɛn bɛɛ k'an ye. An mago mana jɔ fɛn o fɛn na, a b'o k'an ye terre kan. Mais n'a gɛlɛyara a bolo, on est obligé k'a fɛnɛ soutenir de. N bɛna min f'i ɲɛna, e bɛ ka fɔ an ka taa Drôle fɛnɛ fɛ, n'a gɛlɛyara o bolo don min na dun, on fait comment? Tifa, c'est pas faux, hein. Mais comme il y a pour la rafale, tu connais. Ni ni mɔgɔ jɛna ka di min, ni jalaji nana, a k'o bi ɲɔgɔn fɛ. C'est vrai. Mais là, l'homme même qui doit nous soutenir n'est pas là. Et puis, faut pas oublier, hein, moi et toi, on n'est pas la même chose. Moi aussi, je viens me chercher. Ça pas là, hein. Mais tu peux pas rester comme ça. Et puis en plus, toi ton chien est là, ta vieille mère est là, moi je suis seul. C'est le ghetto qui me fait. Donc moi je ne peux pas rester en train de chercher des manières où ça ne va pas. Pour dire, non, il y a déjà quoi, je ne peux pas rester dans ça, non. Jack, Ouais. ne ye nin bɛɛ faamu. Wa i b'i jo de kan. Nka i bɛ ka idée min fɔ nin ye, idée ɲɛnama de don. An bɛ solution dɔ de ɲini. Marché bɛ se ka don disi kun cogoya min na. An b'o de ɲini sinon idée in na a ma ne kun minɛ dɛ. Saïra. Ok, mais le vieux mɔgɔ, il n'a qu'à essayer de voir la situation là. Il n'a qu'à essayer de voir, hein. T'inquiète, ça va aller. Si lui pend, moi je pend. Bon, i b'a dɔn wa i ka dawaya nin man di ne ye quoi. E bɛ nin kuma ninnu fɔ disi kɔfɛ de mais disi ɲɛnɛ bɛ se ka i b'a fɔ a. Hein? Tu me connais pas. Le vieux là, il est en train de zayer quoi, c'est ce qui m'énerve. Eh, d'accord, faut pas te. E ɲɛ nin disi ɲɛ ka ne fara kan. An b'a kuma kɛ n siɲɛ kelen. Ça va. Ça va là. Et d'où tu as levé la chambre? Ne ma se ka don so kɔnɔ. Ne ko i ma lasiya. Ayi, ne ma lase. Depuis don laban min na an taara nɔfɛ yen fɛ. Depuis n'o bɔra la, ne m'a ye fɔlɔ. Nin y'a tile 4 de ye. Lasi bamuso bɛ k'a ɲini a ma ye. Ne yɛrɛ dar'e a taara ne lawuli ko ne ka ɲɛ ale ma ko k'ale den ɲini. Ne ye Lasi ɲini su k'a ɲini tile ne ɲɛ ma d'a kan. O bɛ se ka kɛ cogo di? O kɛra dɛ. Hali k'an to ɲinini na n taara don wo dɔ kɔnɔ. Cɛ ye kan to ne ma ko ne ma bɔ yen k'ale b'a sen fili ne ma. O ka tila k'an gɛn n bɛnna fo ka tila k'an bana. E ko k'e ye Lasi ɲini ko nin y'a tile joli? Nin y'a tile 4 de ye. Tile 4 jalen ne ɲɛ ma d'a kan. Ne yɛrɛ découragé la Lasi ka ko la.
ne t'a dɔn ne bɛna mun kɛ adamaden yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan tile kelen tile fila ka sin ka changer dɔrɔgu ta joint ko lankolon kɛ ne t'a dɔn ne yɛrɛ bɛna mun kɛ bilen wa. Lagare n kɔni bɛna mun fɛ i kana décourager a ka di ne ye i ka fara ne kan pour que an k'a ɲini quoi sinon a bamuso tɔɔrɔlen don kojugu. Nka ne hakili bɛ yɔrɔ dɔw la an taga yen nɔ ne ma d'a la n'a taalen fɛ ka taa ɲɛma dugu I dalen d'o la. an bɛ se ka taa lajɛ o. Ok an ka taa joona.